Fala ye mala ɲini san a tɛ fin kɔrɔna dɛ. N'i y'i jugu ka dileki ye i terikɛ kan na fala ye aw fara waati tɛmɛna a mɛnna. Ko mun bɛ yen n'o bɛ se ka fɔ ka kɛ ni bamanciwale ni nijugawale kɛbaw olu ka darapo falenni ka bɔ finman na k'a kɛ jɛman ye fala ye. Kibaruya damadɔw bɛ yen an y'olu salo k'olu hakili jagabɔ ka fɛɛrɛw lajɛ olu kow la. O kibaruyaw o bɛ tali kɛ mun ni mun na fala ye. Nin waati laban in na maaw balila k'a ye ko Jinim n'o ye bamanci jɛkulu ye min bɛ Iyad Agali kɔ la bi, ko ale ka tamaserew n'o ye darapo finman ye fala ye k'u y'o yɛlɛma k'o kɛ darapo jɛman ye. Waleya in a mana kunfɛ fiyewu fala ye, sabula politiki ɲɔgɔn ye ni sɔrɔdasi ɲɔgɔn ye ka kɛ ni Alizeri ni Faransi ka bolodi ɲɔgɔnma ye fala ye. O dogodogo dɔ kɛra octobre kalo tile 9 san 2025 min ye Faransi service de renseignement ɲɛmaw ka taa fara Alizeri taw kan. Ale ni Jinim maa mafalenw Algabas Ag Intala, Imam Mahmoud Diko ka taa se maa wɛrɛw ma fala ye k'u ye ɲɔgɔn ye Iyad Agali ale n'a ka dangan ka taa se Sedan Ita ma. Kibaruyaw ko ninnu ye ɲɔgɔn ye Faransi ka hakili jagabɔ baara dɔ kan min bɛna n'a to Mali jamana bɛ se k'a dafiri cogo di, u bɛ se k'a filenkolon ci cogo di, ka fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ don Mali jamana kɔnɔ cogo di. A fɔlɔ u ye hakili jagabɔ kɛ min ye tamasiyɛnw ye ani ko taacogo ko ka olu falen. Darapo u y'o lajɛ, o min y'u ka tamasiyɛn ye bi n'o mangoyara maa caman ye diɲɛ kɔnɔ k'a sababuya kɛ darapo finman ye u y'o falen. Falenni fala ye a b'a yira k'a fɔ min ye Jinim maaw ye u y'u yɛrɛ ta k'u mabɔ Alikayida la yaasa u ka manja maaw ye anw fɛ yan ani kɔkan jamana dɔw bɛ se ka gɛrɛ u la cogo min. O hukumu kelen kɔnɔna na ɲɔgɔnye in senfɛ laɲini kɛra sa ko ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Mali ale worodugu yanfan ma kosɛbɛ, basigibaliya o ɲɔ ka ɲɛ ye. O laɲini kɔnɔna na dɔ ka fara binkaliw kan, dɔ ka fara wulikajɔw kan min ye fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ ani maaw bɛ se ka futune ɲɔgɔn kɔrɔ cogo min, ka futune furancɛla fanga ɲɛmaw kɔrɔ. O baaraw u y'olu laɲini u ka cɛdenw fɛ. O la s'al'u ka cɛden minnu tun bɛ n'olu dɔw tun dagalen don Kidal u y'olu bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ yen ani Menaka ka munumunu salo kɛ n'olu ye ka taa tɛmɛ Côte d'Ivoire ni Mali dancɛ fɛ ka don. Sabula nin waati in na Moritani ale dagayɔrɔ kɔni o datugulen don. Fala ye jɛkulu min n'o ye FLA ye ni ale ye burudame minnu ko ka Mali tila fila ye MLLA kɔrɔ maaw don ani CEMA kɔrɔ maaw olu ka kɛlɛkɛcɛw ma ye nin kuma in na dɛ. A yirala k'a fɔ sa ko min ye octobre kalo tile 21 Bogosakaw fɛ yen Iyad Agali ale ni Sedan Ita ka taa fara Algabas kan olu ye sigi ka kuma kɛ. FLA maaw u ma wele fala ye nka a yirala k'a fɔ sa u ka kɛlɛkɛcɛw u n'olu ta ka baara kɛ n'o ye. Waleya bɛ se ka timɛ cogo min jɛrɛ fila in bɛɛ lajɛlen senfɛ u y'a ɲini sa bɔlɔlɔ siraw fɛ min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ siraw fɛ. Faransi, Etats-Unis, Nansara jamanaw bɛɛ lajɛlen ka jɛ u ka télévision so, u ka jaso, maa minnu b'u kɔkɔrɔma don bɔlɔlɔ sanfɛ u ka futinɛ wuli, u ka min ye fɛnw yira sen na ka fɛnw boloda, u ka lasigidensow, u ka jamanadenw k'a fɔ k'olu ka bɛɛ lajɛlen ka Mali yɛrɛ ye k'a to yen pewu. Baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen ale ni diɲɛ seleke naani ka dɛmɛjɛkulu minnu bɛ yen u k'u fosi pewu ka bɔ Mali ale kɔnɔna na. Laɲini tun ye mun ye ka basigibaliya k'o wuli Mali kɔnɔ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ yaasa dugudenw yɛrɛ bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ. Fɛɛrɛ in hukumu kɔnɔna na ŋunuŋunu kuma caman fɔra nka dɔw sigana bɔra maaw la novembre kalo ale daminɛ na koyi. Sabula a yirala k'a fɔ novembre kalo o b'a sɔrɔ Mali kɔni a yoboyabalen don kosɛbɛ. Basigi tɛ yen, ɲɔgɔn faamu tɛ yen, fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔw bɛ ɲɔgɔn kɔ. Décembre kalo o camancɛ la u na min ye Takari Forobamogo la ka don Bamako yɛrɛ kɔnɔna na min ye fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ in min ye ɲɔgɔn faamubaliya ye. Jinim na i to o senfɛ sa a ka fɛɛrɛw la ka wulikajɔ kɛ ka binkali ta ka ɲɛsin maa mafalenw ma Bamako yɛrɛ kɔnɔna yan. Kunnafonidila b'o la, politikimɔgɔ b'o la, sɔrɔdasi ɲɛmaaba b'o la, arabuw ni burudamew ka ɲɛmaa minnu bɛ Bamako yan n'olu fanga bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Binkaliw ka ta ka ɲɛsin olu sigiyɔrɔ n'u dagayɔrɔw ma Bamako fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye futinɛ ye k'a wuli jasiran k'a don bɛɛ lajɛlen na yaasa furancɛla fanga bɛ se ka dafiri cogo min
ka bɛn min ye décembre kalo ale camancɛ ma o ɲɔgɔnye kɔfɛ Falaye Algérikaw fɛ yen tuguni u y'a yira sa k'a fɔ ni nin ko bɛ sigira sen kan Noël hukumu kɔnɔna na o kunna taa ɲɔgɔn ye k'a lajɛ Mali bɛ boso cogo di Mali bɛ sarada cogo di Mali bɛna kɛ cogo di u ka yamaruya kɔnɔna na Ala barika la nin wulikajɔ si ma se ka sabati bɛnbɛnbɛn fɛn fɛn kɛra a si ma se ka sabati Ala ni malidenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri Ala ni wolomasiri tabaw ale ni furancɛla fanga maaw ka wulikajɔ fɛn fɛn fɔra nin ye ka se k'a bɛɛ lajɛlen k'a kɔ kari Irisi jamana ani Mali dɛmɛbaa jamana wɛrɛw olu fana y'u se kɛ k'u ye kibaruya ɲuman dili ye Mali ma Niger kan ka fo o kɛnɛ kan Irisi kan ka fo Turikikaw ale n'a tɔw bɛɛ lajɛlen u y'u seko kɛ Mali bɛ se ka jɔlen to cogo min ye nin ko in ye Abdramani Chani n'o ye jamanakuntigi ye Niger fɛ yen ale ka kuma labanw na a ko fɛn fɛn filɛ nin ye ka kɛ nin ye Faransi de b'a bɛɛ kɔfɛ Faransi de bɛ musaka di Faransi de bɛ kɛlɛkɛcɛw ta Faransi de bɛ kalan k'u kunna Faransi de bɛ minɛn d'u ma Faransi de b'u bila u ka se ka AES jamanaw k'olu dafiri ko wa fana k'a bɛ kɛ ni farafinna jamanaw ye min ye jamana ɲɛmaaw ye minnu bɛ farafinna anw fanfɛ bolo fɛ olu ka faamuyabaliya an'u ka ɲɛyɛlɛbaliya min ye Faransi ye Abdramani Chani ka fɔ la k'a b'a ta ni filafili la kɛlɛ sɛbɛ yɛrɛ de la koyi ko wa ko foyi tɛna Faransi segin a kɔ ko wa ale b'a fɔ Emmanuel Macron ye ni Ala sɔnna a ma u tɛna se sɔrɔ a bɛ min far'o kan tuguni olu ka wulikajɔ u ka cɛsiri AES jamanaw kɔnɔna na dan tɛna ye o la sabula u b'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na u b'a ɲɛdɔn Faransi bɛ ka fɛn fɛn kɛ u b'a bɛɛ lajɛlen kalama Abdramani Chani ko k'a bɛ segin a kan tuguni ko ni Ala sɔnna a ma ko Faransi tɛ se sɔrɔ min ye Abdramani Chani ka kuma kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen kuma ninnu a bɛ tali kɛ mun na k'u b'a fɛ ka min kɛ o ye ka AES boson ɲɛsin kɛlen don Mali ma n'o tɛ wulikajɔ kɛ kun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina ani Niger ye Niger jamanakuntigi ko u b'a dɔn fanga min bɛ Mali la u b'a dɔn se min bɛ Mali ye u b'a dɔn Mali dugukolo bɛ cogo min n'u kun taara daminɛ ni Burkina ye Mali kelen bɛ wuli ka taa cogo la n'u y'a daminɛ ni Niger ye Mali jamanadenw bɛ cogo min se min bɛ u ye minɛn min b'u bolo u kɛlen don ka labɛn mun sabati nin waati laban ninnu na u bɛ to o kɛ ye a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ Abdramani Chani ko o de la sa terrain y'a kunkolo de ye nanzarakan na ko locomotive Falaye u tun b'a fɛ k'o de tigɛ ka bɔ tɔw la pewu Faransi a n'a dɛmɛbaa jɛkulu a n'a banbanci jɛkulu k'u ka wulikajɔ kalo 3 in kɔnɔna na k'a kɛra fufalaki ye Abdramani Chani ko k'u kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko sabula n'u tun ye Mali sɔrɔ u tun bɛ Mali tila 4 ye Émirat dɔ tun bɛ sigi u tun b'a fɔ o ma ko min ye Katiba di Masina maaw k'o d'olu ma min ye Burudamɛ jɛkulu ye olu tun ta bɛ sigi an fanfɛ bolo fɛ o tun b'a tila 2 ye Segu mara ka na Sikaso mara la u tun bɛ d'a ma k'a ta Kayila Nara ka taa se fo Banamamafanw ma o fana tun bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ ye ka di maaw ma nka min ye Niger ye ale tun bɛ kɛ Émirat kelen ye Burkina tun bɛ kɛ Émirat kelen ye sabula sa y'a kunkolo ye ni Mali kun sɔrɔla ka ban nin tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ sɔrɔ Général Abdramani Chani ko u tɛ se ka se sɔrɔ u tɛna se sɔrɔ wa ni Ala sɔnna a ma u tɛ se sɔrɔ a ka laseli senfɛ a k'u bɛna ɲɔgɔn ye kɛ Bamakɔ yan min ye AES ɲɔgɔn ye nka yan'o cɛ u ka wolomasiri tabaw bɛ baara min na bi a dogolen tɛ Falaye hakililajigi hukumu kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ Mali ɲɛmaaw fana u dalen tɛ sunɔgɔ la se min bɛ Mali ye bi wolomasiri taba kunda o dogolen tɛ maa la Mali yɛrɛ tɛ kuma a ɲɛmaaw ka kuma man ca min ye maramafɛn minnu sɔrɔla baara minnu sigira sen kan fɛn minnu sera ka sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na Général d'Armée Assimi a ka bɔli dɔw senfɛ a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko fɛn b'an bolo bi minnu tɛ se ka yira bɛɛ lajɛlen na an ka o kumakan in ka jira o sɛnɛ kan. Повторю, любая внутренняя смута – смертельная угроза для нашей государственности, для нас, как нации. Это удар по России, по нашему народу. И наши действия по защите Отечества от такой угрозы будут жесткие. Все, кто сознательно встал на путь предательства, кто готовил вооруженный мятеж, встал на путь шантажа и террористических методов, понесут неименуемое наказание. Ответят и перед законом, и перед нашим народом.
ala barkala ani suka janwala sabu usawatira boni ajali minangola bibina mini moy minamuni yi musuwa kuma daga mamul suwa kuma minando be bibina ani war bi bolobi sakhasu parce que ya soro dron ida fe jona bebe ke siran fe bolo am so bi ala barkala o minamambolo ka fo bi ala kan kishana chaja ka fana ni jona da asra ngoma usira ala dango kam donc ça faut au fonction ni tinya ba sugo do te ni jona bado warta soro warta ko ta fi de parce que c'est fait ni ala barkala bi ani sira jona na ni o minamambolo ama bera mo la de abe fana tera mo la parce que fano be pro to sutra ko mo to bi la kana mo ko tiga fami da kana donc ça faut minangula ani la kana de ko na Cuma kera ngali biar tahu kofi. Yang foto kuna film panang dona santan ko. Berupa don kali mau mangene. La foto saya juga boleh orang gini. Mungkin ada don film di sini, tapi kita kama film sekabul. Don ambul lah, sisa pun nggak zaman hantai. Abi gelap don don pakai sisa. Mungkin dia work apa. Ay da shi pina ma da daron da ji ko kisro me don na saka ka jina don ga de no pachi jate ole kele re be ba khase bas ka jina don ni ga ble fanfe al nya yi de ja kulon jama bla ka jina do kulon nya kan bla sira o be ko jina don ga na saka ka ke ma jama no fin ku de ko na suba jama ni mo ko de do amban jama don kali bi ko to ka testita ni kele ni amadan jama mai flola jamana tuan bida do ani ko ku wande ko no jelente lu beti manafi wa kele ke tu mona afna ba kele ke anta no gadi de na ma oke ka fa mi tu mo do no feti atinya donc to te manafi ala no do tu mona mas na mala ba na te do na te ta che sile ko do ko kele fa na fa ne tan ja ko malen de ki ja ko moro amo pe mo tan ko mo ala amo do na do ru be sa na ru na ngira so ba la ta so to no